Voilà, nous avons dit mangame dungu do shirifla jaban sanfé bajira ka fuku mali shifna ko ga wati sera min konnana ambe uka galiaw fo ani ko nyeto fana fo bara minu kan ke shifna ko ka aywa sira kan amandatu o bela o de cadre konnana aywa sibiri ka dan 17h la ka bla 18h la ambe shifila kaw ambu bisimla nga plateau sans faire aywa yana nga taro janflo jemunkan ya kenenya bika anyesi fin doma ne aklimika dangari kerengena la mali surtout mseka fu dien shifina kaw be mais mi ba intéressé we mali tawuri ni iya ni ataka jetemne mawu beta wari ni jamana kan andila ka jemunkan siki plateau nkano kerengena la shifina kaw chamambe bono unina ka sabuke umata sira jelen fe o de cadre konnana ayi babudo tani o be wole nanzraka na les enjeux de la migration ka du Mali. Donc gelaw jumembe sorola aywani kololo jumemba la amnandatu la jemukan gono wala saka siga jemukan ka 70 ka dia ka ko ni sukoro kala ay woli bla donangana uma aywa mami ni aliba mbulo korobi mafolo ali Dr Salia Sinali Traoré ni ali aywa balaro min kerenganya la ka nyeshi aywa migration kololo ma ni oya akuna fundi sirai amali le directeur du centre d'information et de gestion des migrations au Mali aliba ambulo koro keneka ko di basila assalamu alaikum docteur. Wa alaikum salam. Ina nanga wulil jabe ajerani anga maflana ali Aruna Asanogoye ni ali kuntara wadingini tunga langa sigina kana fajamana kono aywa mkunjume yato atara tunga la ay gelaw jumen sorala aywa abadatu la anifana abangbulo koro plateau kano abisiga ke sababu abe fendo fonyana maute min don immigration clandestine kan ni ala sonama ba datu akololo ni anyetaw bela plateau ka shirifla jaban sanfé amba fu ka awoli mando awbanga jamukane konna na jeunesse développement ambe juin kalo clé tant ani shegina bi sibiridoin 600 ambe jamukanda ni docteur yi aywa ngali folo oyi ka fo docteur ibise ka fo na kunjume ya to ibanga plateau kan bi shirifla jaban sanfé. Ok, yani gaye ka kuma jabi mba fo aye occasion dama wala sa angase kana ka kuma ka jabarani kan barsa ni ya jatemne ya donc ka fo amena kuma mun kan no migration irrégulière no mo ba fama ka taka duguma sira fe tunga fe amba do be kololo chamana se demsenuma edunga émission sifina ka émission donc ni anana au de langan qu'il faut barça abna ke sifin chamamba la main et au bas donc elle ambaka parce que anna kunye ode parce que au projet d'or devait nabe foma autonomisation des jeunes pour la lutte contre la migration irrégulière à travers les médias au projet mumbato sifina ka obise ka uyereta wala saka ke sababu ye ka tungala taka sirajugu ko kele ona kololon bo projet fene de me baba et UNESCO de au projet financé Malila maintenant UNESCO ya ambla ka barado ko projet kono noye ambise ka laje demseni munum betaka ka olu la donia wala sa ou ka sirajugu ni tali dabla na be foma projet de sensibilisation formation insertion donc ambolu blasera ka fo o kana ta sirajugu fe en même temps munu segina kana wala sa olu kana segintu ni ka sirajugu ta damebe douma wala sa o ka se ka bara do soro bumbe bolamnero soro ka feno ku yere o de anna kunye bi fe. Très bien. Ikani wala ni jaran kosobe abina fo mami be kan flebi kerengena la shifna kaw ayu kle kerbo kosobe ayitu jabranin kro abina kuna fun chaman soro tungala taka sira kulunka sira jugu kan justement aywa wala sa ka sega jemuka intimia kosobe ayin wole bla mafana ma ale de la kata tungala nga atara sira jugu de fe ba wol matara sira nyumane fe ngali fo amina min tungala o ka fo kunyume ya le bla kata tungala ka bo fa jamana kono kata kabita na fulo ni tungala amekla ki fo tuguni monsieur Sanogo Aruna salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup. Yanga wulili jabi ya jara ifana yishifuna kai taraki bita na fulo ni jamana ko kan aywa ibise ga fana kunjume ela bokata bon kumni labo ne franco arabe ke bon nga kalama jenya kosebe d'accord bon kalan dana sarana quoi on yi baram kalan on yi tariadi
bon a minɛn dafalen kun tɛ n bolo. D'accord. Bon a kun ka di n ye ka taa baara kɛ kɔfɛ. Ka dɔ sɔrɔ ka na n bɛ se ka na n yɛrɛ installer ni n ka métier ye cogo min. O de dusu donna ka taliko jigin kɔnɔ ka taa. D'accord, d'accord. Alors o de dusu jigin kɔnɔ ka taa tunga la ka taa nafolo ɲini. Ayiwa i taalen kɔ i bɛ se k'a fɔ an na tunga in na i taara duguma sira de fɛ walima i taara sanfɛ sira de fɛ. Bon ne taara sanfɛ sira de fɛ. Taara parce que n'i bɛ taa sanfɛ sira fɛ passeport b'i bolo. Ni sera yen aéroport la o bɛ cachet da i ka passeport kan. O cachet in ye 3 mois de. Bon ni 3 mois in banna i kan ka segin ka bɔ jamana min ka di ye quoi i bɛ segin ka taa yen ka tila ka don. U bɛ cachet wɛrɛ k'a kan 3 mois o y'olu ka taabolo ye quoi. D'accord. Voilà. E taara diɲɛ fan jumɛn na justement? N'i taara Algérie de. Voilà. D'accord. N'i taara Algérie. Donc i taalen Algérie i ye san joli de kɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka segin ka na i fa jamana kan? Bon ni taalen Algérie n ye san 2 ni kalo 1 dɔɔni de kɛ Algérie. Voilà. D'accord. Très bien. Ni ala sɔnna ma jɛmukan in kɔnɔ an bɛna ja dɔ fana jira u la min kɔnɔna na maaw minnu bɛ taa nafolo ɲini sira jugu kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a la a n'a kɔlɔlɔ ye min ye an b'o ja ninnu yira u la a bɛ maa hakili wasuwasu kosɛbɛ. Yani an ka se o ma hali bi an bɛna a ɲɛsin docteur ma docteur en tout cas an b'a dɔn k'a fɔ duguma sira ni o ye sira kolon ye ka taa wari ɲini o la an b'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔntan tɛ nka aw minnu ka cakɛda min filɛ ka créer kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin maa minnu bɛ taa tunga la duguma sira fɛ n b'a dɔn k'a fɔ aw ka ca in jamana ca don wa walima kɛ yɛrɛ ca de don ani a ka wale ye jumɛn ni jumɛn ye? Ok, n b'i fɔ ɲininkali la an ka cakɛda n'o tɔgɔ ye centre d'information et de gestion des migrations. Ni b'a a fɔ cakɛda kɔrɔlen don mais kɔsa in na de a kɛra gouvernement ta ye. Donc projet de kun don. Projet mun créera 2005 Union européenne fait 2008 a créera Union européenne fait et a projet baara daminɛ a ka baara kuntaba kun ye ka Mali dɛmɛ walasa Mali bɛ se k'a ka politique nationale de migration sɔrɔ n'o ye gafe ye mun b'a to Mali bɛ se k'a ka migration gérer ka ɲa barisa n'a b'a dɔn Mali ye taama jamana de ye. Mali taama jamana don depuis lawale mɔgɔw bɛ taga tɔgɔma la ka taa fɛn ɲini mais an b'a fɔ k'a fɔ taama bɛ se ka nafa lase jamana ma mais n'i taara sira ɲuman fɛ donc Mali ka politique nin kun y'o ye pour que k'o labɛn. O politique ni adoptera 2014 et sixième bora trois bara la projet jɔra 2015 maintenant gouvernement y'a ye k'a fɔ comme politique nationale adoptera sixième kan ka continuer ka baara kɛ donc sixième ye baara kɛ o de ye gouvernement bila sisan ka sixième kɛ établissement public à caractère administratif ou culturel donc n'o ye faso ka cakɛda ye mun bɛ kɛ comme ka jate minɛ ka lajɛli kɛ migration kan walasa ka gouvernement kunnafoniya ka gouvernement dɛmɛ walasa migration nafa ka bonya n'a kɔlɔlɔ ye. Alors docteur, aujourd'hui qu'en est-il avec la situation des migrants maliens? Donc ni n bɛ o jaabi n b'a fɔ ko migration parce que n y'a kuma laban sisan ko gouvernement ye gafe dɔ ta n'o ye politique nationale ye o politique nationale kɔnɔ taabolo 8 ɲɔgɔn de b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma axe. D'accord. Donc n'i y'a jateminɛ an bɛ ka baara fanba kɛ sisan axe dama de kan n'o ye fɔlɔ ni filanan ni sabanan fɔlɔ o ye jumɛn ye parce que n'i y'a jateminɛ an ka mɔgɔ mun bɛ bɔ ka taa migration na u ka ca kojugu malien mun yɛrɛ mun jate dɔnnen don an b'a fɔ à peu près k'u bɛ 4 millions ɲɔgɔn bɔ mun bɛ kɔ kan nka n'i y'a jateminɛ mun bɛ yen o ka ca n'o ye barisa caman bɛ yen olu ma taa sira jɛlen fɛ papier t'u bolo dɔw bɛ yen u bɛ taga ka san 10 kɛ u tɛ se ka segin ka na parce que papier t'u bolo donc o de la an b'a fɔ ko mɔgɔw ka ca yen nɔ mais migration n'i y'a jateminɛ nafa min b'a la an y'a ye gouvernement ka sira fɛ parce que minnu bɛ taa u bɛ wari sɔrɔ u bɛ wari bila ka na k'u somaw dɛmɛ donc an y'a jateminɛ o jate la banque mondiale ka jate la a bɛ taa fɔli 500 milliards
milliard kɛmɛ duuru ɲɔgɔn milliard kɛmɛ duuru o ɲɔgɔn la san o san à peu près u b'o bila ka na et puis gouvernement y'a ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ taa wari ɲini duguma sira fɛ minnu bɛ taa sira jɛlen fɛ n'u bɛ wari sɔrɔ ka wari bila wari min bila ka na jamana kɔnɔ d'accord parce que u bɛ wari bila ka na o wari bɛ kɛ ka u somaw de dɛmɛ ou bien denmisɛnninw ka école bɛ sara la dɔgɔtɔrɔso ko tagaw ni fɛnw u ka musakaw bɛɛ bɛ bɔ de la donc u b'o wari bila o wari musaka ka bon kosɛbɛ jate yɛrɛ la a bɛ fɔ k'a ka ca ni dɛmɛ min bɛ bɔ kɔ kan ka na se Mali ma a ka ca n'o kosɛbɛ d'accord donc a bɛna fɔ tunkarankew jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwali la an b'o o foliba d'u ma ka tila k'a fɔ vraiment jamana ɲɛmɔgɔw kan ka dɛmɛ ta hali bi ka a ɲɛsin u ma ayiwa o cadre kɔnɔna na an y'a fɔ jɛmukan daminɛ la cogo min na an bɛna ja min yira u la ayiwa avec la permission de notre réalisateur Mohamed Keita ja dɔ bɛ yen nɔ aw ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin maa minnu seginna ka na Mali jamana kɔnɔ ayiwa ni o ye kitiw ye an bɛ ja ninnu yira u la sisan ni Mohamed ka yamaruya ye ja ninnu minnu ni aw ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma minnu seginna ka na u yɛrɛ ma k'a fɔ k'u bɛna u ka jamana kɔnɔ u ye wari minnu sɔrɔ ka na o investi u ka jamana kɔnɔ a bɛna fɔ ja in an ma se k'a lasɔrɔ fɔlɔ. Sensibilisation, formation, insertion des migrants maliens de retour est un projet justement voilà ja ninnu filɛ nin ye aw ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin ayiwa maa minnu seginna ka na u fa jamana kɔnɔ u ye dɛmɛ minnu kɛ ayiwa aw yɛrɛ tilala ka dɛmɛ fana ta k'a ɲɛsin olu ma minnu bɛ tali kɛ ayiwa moto sen sabaninw ani kalalikɛminɛnw o n'a ɲɔgɔnna caman nka munna aw y'o kɛ mais yan'o cɛ an bɛna ja min yira u la o de ye maa minnu bɛ taa nafolo ɲini duguma sira fɛ kɔlɔlɔ minnu b'a la u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a la an bɛ o ja in filɛ justement an bɛ segin ka na sisan plateau in kan. Vraiment, ça fait peur parce qu'on mettait beaucoup. Ils n'ont pas assez d'essence sur le bateau. Ils sont en train de geler de sauvetage. C'est une mort certain. Si les Libyens nous attrapent, c'était fini pour nous. Ce qui est révoltant, c'est de voir que c'est de plus en plus difficile de juste essayer de se aider. On l'appelle la route de la Méditerranée. Un trajet emprunté depuis 2 ans par plus de 500 000 migrants de la Libye ou la Tunisie vers l'Italie. Cette route est en fait un parcours à obstacles, souvent mortel. Depuis 2016, plus de 8600 personnes se sont noyées en Méditerranée en tentant la traversée. Un chiffre sans doute bien en deçà de la réalité. Aidez les autres! Affrété par SOS Méditerranée et Médecins sans frontières, le navire de sauvetage Aquarius a déjà permis de secourir en 2 ans plus de 28 000 personnes. Just for you to know. À son bord, des gens de toutes nationalités, de tous horizons, choqués par le drame qui se joue chaque jour en Méditerranée. Tanguy Loup était marin-pêcheur en Bretagne lorsqu'il a tout laissé tomber pour tenter d'empêcher l'hécatombe. En tant que marin, j'accepte pas cette situation. Il y a de la consternation, il y a de la révolte. Et puis il y a la conviction qu'il y a la nécessité d'agir. Nick Romagnoc, lui, était auparavant plongeur professionnel et maître nageur. Il coordonne aujourd'hui les activités de recherche et de sauvetage à bord de l'Aquarius. Un travail fastidieux et stressant, un peu comme chercher une aiguille dans une botte de foin. Les bateaux, ils sont petits, on les voit pas sur le radar. Des fois, il y a des avions qui passent, qui voient les bateaux. Des fois, c'est un peu hasard. Donc nous, on fait une patrouille entre Est et Ouest, on continue, avec des gens qui scrutent l'horizon pour trouver ce bateau, parce que si on ne le trouve pas, c'est sûr que les gens ils vont mourir. Sur la passerelle de l'Aquarius, les membres d'équipage se relaient toutes les 2 heures pour observer la mer à la recherche de bateaux en détresse. La veille radio est aussi constante. Tous les bateaux sont en détresse. La plupart des gens ils ne savent pas nager. Les bateaux sont tellement fragiles que c'est 100% sûr qu'ils vont avoir un problème. Merci.
Voilà, et awini dianu nu fila nya fotugu na jamgan damni la dianu nu be ma hakili wasu kosobe menu be kalaje aw be hakitu e wa diana akichugu kan odi dron objectif mi kaira shifina kawla na manye kafo abta waringini jamana kokan akuna ta sira jugu fe ni o dugu masrai aw jija ka papi la kikaw ngini papi minumba aw ya maria kata jamana wore kan kata ewa nafulu ngini odi sabula ay jamuka inkerenya bika anyishi mali shifna kauma aywa docteur amboraka jaminu laje 600 abe ma hakili wasu abe jamana ni mofuna interpeller aw minu nyamawi aywa aw teme ka feren de bali jumentike mimba to mammi beta wari ngini dugma srafe o ka se ka dable chugumina ani fana accompagnement jumene ba aw bloka anyishi uma justement yani ka o kuma jabi bena ndabla chiffre dola mumba ira ki ka kuma la sonjila jayin kan barsa ni janye ni u sera ka munu soro ku labo ku sauver en 2016 il y a 8600 justement maintenant ni ya jatemne donc ne rebe se ka chiffre do dima Afrique de l'Ouest kan ni ambo fe mani mali bo fe d'accord barsa ni ibaton yi a mabe au club de donc il y a jatemne en bas à 2018 2018 au là mo mun bora ka taka sira jugu fe no ye duguma sira ye o ye 137080 na be foma comment on appelle ba kemeni biwolon la ba kemeni biwolon la ni mo bishegi ba kemeni biwolon ni mo bishegi no 137080 migrants o de bora sira jugu fe o mo la mun nin tora la mun sara sira fe en 2018 et 2299 no bafla ani kemefla ani bikonoton on nintora la malien Afrique de l'Ouest c'est donc l'africain chamama maintenant ni ya ta 2020 là mun tora la oye mun bora oye 97170 au de bora immigration irrégulière là kata koka papier tout boulot donc ma sera fait d'accord au lou la fene 2251 au de nitora là donc ni au fene chaira maintenant 2021 130236 no comment on appelle ça, ouais, 130 236 au de Takara. Ma kemeniko. Oui, ba kemen ni bisaba ani kemefla ni bioro. D'accord. Au de Tara et au la basaba ani keme ani bidroni wolonwula o de nintora la awa ambe 2022 la amba clanche la mais jate mun bora o ye ka mun kera ka damne janvier kana mars la oui o ye 28660 mun bora kata 28612 et puis au la 885 o de nintora la no ye bac oui oui keme cheki ani bisheki ani duro o de nintora la en 5 mois bon ni ya jatemne anga ministère be yeni kele damne amena barça depuis anya kele damne gouvernement ya fayna au kera en 2015 parce que ni ya jatemne jaina au bafo 2016 mais damne na 2015 d'accord parce que 2015 kay marala mali yere ka munutora la chara méditerranée kelinga 2014 anye bishekini nani de nintora la nani et 2015 au kera keme ani bishekini nani fa kele jamana tuko koka de national décrété donc o ekaira en sera ka mundo mais u joro ka bonga kololo chamambala ni boto in konna la jebay muso do wera jigina boto in kono do bangera dero nu ba kono aywa bato falindu bato tekala bato alaje kogoji laje e mawbe ka sa alibi mawbe ka tasra jugu ko wala a konente kataka foko ngata nafulu ngini jamana were kanga ni beta ikata sariaka bon o de kelembe kanga département 5600 parce que ambo kele dronke ka damne nye tuma munu fo ka damne 2018 fo kana 600 ambe 2022 là
tile saba o tile saba an ka ministère bɛ taa mɔgɔ kunbɛn minnu bɛ taara dugumasira fɛ n'u bɛ ka lasegin n'u bɛ difficulté la. D'accord. Très bien. Donc jamukan na a taabolo kama sabula bi an koronnen don dɔɔni o b'a o cadre kɔnɔna na an bɛ a teliya ka se ka ɲininkaliw kɛ ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa an bɛna an ɲɛsin e ma hali bi Monsieur Sanogo e maa ye maa min bɛ se k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ ni tunga taga dugumasira ni kɔlɔlɔ b'a la ni kɔlɔlɔ t'a la e bɛ se k'o fana sabula e y'a mɔgɔ dɔ ye e taara i ye gɛlɛya minnu ye i ye dɔɔni fɔ an ɲɛna la nka e ye san 2 kɛ arabu jamana kan i seginna ka na i fa jamana kan yala i bololankolo ni seginna wa ou bien i nana yala jamana mɔgɔw ye dɛmɛ dɔ k'i ye wa walima projet minnu ka baara bɛnnen bɛ ayiwa dugumasira kɛlɛli kan n'i bɛ taa tunga la est-ce que aw ye olu ka dɛmɛ dɔ fana sɔrɔ wa? Alhamdulillah mala tanu kosɛbɛ. Bon n taara n ye san 2 min kɛ n tɛ se k'a fɔ ko n bololankolon nana mala tanu alhamdulillah. Bon fɛnɛ nana fɛnɛ n ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka sababu kɛ 6e ye parce que olu ye enregistré o y'an ɲininka i bɛ baara mun dɔn n'i b'a dɔn ka ɲɛ test bɛ kɛ ni test kɛra n'i ka test passera o b'i dɛmɛ ka minɛnw d'i ma i bɛ installer i bɛ baara daminɛ. D'accord. O minɛnw dira aw ma. Yala e seginna ka na maa de e ni ninnu yera ɲɔgɔn na wa walima ayiwa cakɛda de kɛrɛnkɛrɛnnen don ni maa minnu seginna ka na k'a fɔ ko métier b'u la u bɛ maaw sélectionner ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin olu ma e y'a bénéficier cogo jumɛn na? Bon maa minnu ɲɛ yira ɲɔgɔn na don min na an nana OIM cours kɔnɔ groupe 3 de taara ɲininkali kɛ 6e mɔgɔw b'a la OIM b'a la CHR b'a la. Bon o 3 in bɛɛ o bɛɛ y'an lamɛn bon ne kɔni ni dɛmɛ sɔrɔ 6e côté la alhamdulillah. D'accord. N'o ye o directeur ye Traoré n'o de sigilen filɛ nin ye. D'accord an b'a fo a bɛ timinanja min na ka sifinnakaw dɛmɛ hali bi ala ka sijan kalifa la hali bi ayiwa yani an ka kuma minɛ la hali bi an b'a fɛ k'a dɔn e ye san 2 kɛ arabu jamana kan i nana i fa jamana kan mun de y'a kɛ i seginna ka na parce que n b'a dɔn k'a fɔ yen kun diyar'i la dɔɔni nka mun na i seginna ka na ka n'i fa jamana kan i ye dɔɔni min sɔrɔ ka na o tila i ni sifiɲɔgɔnw cɛ? Alhamdulillah parce que yen jamana Algérie ni yan tɛ kelen a climat tɛ kelen nɛnɛ ka ca yen trop bon nɛnɛ commencera ka ne bana et puis a baara position fana n'i ma deli a baara ninnu na a sɛgɛ ka bon ne nana commencer ka bana. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya mun baara modèle de bɛ yen nɔ ni o tɛ yan nɔ baara modèle jumɛn de don farikolo fangalafin baaraw wa walima mun baara modèle de don ou bɛ yɔrɔ jɔsiw? Bon i b'a dɔn an fɛ yan mɔgɔw tɛ mɛn ɲɔgɔn na quoi mais yen o tɛ yen n'i taara yen ɲɔgɔndɔn tɛ yen voilà baara dɔrɔn de i bɛ baara dɔrɔn de kɛ i bɛ s'a la o tɛ s'a la o de bɛ yira i k'a kɛ quoi i fanga bɛ s'a kɔrɔ i fanga tɛ s'a kɔrɔ tant que n'i kɔni i taara i yɛrɛ engagé o baara in na ka ban a dir'i ma i b'a kɛ de bon yan t'i ma ni ɲɔgɔn cɛ baara dɔw bɛ yen an tɛ se ka ɲɔgɔn bila o baara ninnu na quoi. Mais yen baaraw fanba ye jumɛn jumɛn ye? Bon maçonnerie bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ fer siri olu bɛ yen électricité bɛ yen bon jardin kɔnɔ baaraw bɛ yen a baaraw ka ca quoi ni mun jara i yɛrɛ hali couture bɛ yen mais u ka couture n'an taw tɛ kelen ye dɔɔni quoi voilà o n'a ɲɔgɔnna ninnu a baaraw ka ca. Ok hali bi yan'an ka kuma min la an b'a fɛ k'a dɔn sabula a ka kan an k'o fana dɔn Mali la an b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ baara kɛ ka daminɛ 8h ka taa 16h olu ka journalier o ye joli ye i n'a fɔ yan n'i bɛ baara kɛ maçon baarakɛla ninnu paranti olu ta ye 100 ye ayiwa yan fɛ n'a y'a sɔrɔ i ye maçon dafalen walima i tɛ maçon dafalen tile baara ye joli? Bon olu ka kalo maçon kɔrɔ baara u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ chantier tɛ kelen ye chantier dɔw bɛ yen olu bɛ mɔgɔ ta journée la 1,600 chantier dɔw bɛ yen olu bɛ mɔgɔ ta 1,500. D'accord. hali 1,200 bɛ yen 2,000 fana bɛ yen mais olu man ca. E ko k'i ka métier kɛ jumɛn ye? Bon ne tun bɛ maçon baara kɛ ne comme n ye couture u ka couture n'an ta tɛ kelen ye n taara n y'o tenter n y'a ye ça prend du temps. D'accord. n taara chantier kɔnɔ. D'accord. Très bien. Donc an b'i fo hali bi ye kunnafoni min d'an ma nin kan o b'a jira k'a fɔ Mali sifinnakaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw bɛ taa wari ɲini jamana wɛrɛ kan aw ka taa sira jɛlen kan ani k'a sɔrɔ fana aw ka papiyew bɛɛ dafalen don n'i bɛ taa fana i k'i jija métier dɔ ka sɔrɔ i la min bɛ se k'i dɛmɛ i ka se ka dɔnni sɔrɔ i yɛrɛ i ka se ka denbayaw ta ayiwa sabula i bɔra ka taa min b'a to i bɔra ka min to i kɔ i yɛrɛ b'o dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ taa i ka taa tiɲɛ sira kan i ka taa sariya fana sira kan ayiwa docteur an b'a dɔn k'a fɔ i nakun ye jamukan in kɔnɔ min b'a to ka se ka
ayiwa kunnafoni lakika di sifinnakaw ma ani fana ayiwa dɛmɛ min fana kan ka ta ka ɲɛsin maa minnu bɔra tunga la ka sigi ka na u ka jamana kɔnɔ i ka se ka dɔɔni fɔ o fana la ayiwa migrant minnu seginna ka na yala aw ye dɛmɛw k'u ye wa dɛmɛw ye jumɛn de ye an ye dɛmɛ k'u ye barisa n'i y'a jate minɛ Sanogo ka kuma fɛ sisan a ko u nalen k'u tun bɛ OIM cour kɔnɔ n b'a fɛ ka mun fɔ o la wala pour que u ka se yan gouvernement de ye u dɛmɛ ka se yan fɔlɔ ka kɛ sababu ye u bɛ na OIM ye anw ka dɛmɛbaga ye mun b'a to u bɛ se RL ni baden na awa n'u nana u bɛ jigin yɔrɔ min o ye gouvernement ka yɔrɔ de ye OIM ka cour tɛ n b'a fɛ k'o faranfasiya di ja min filɛ an kɔrɔ tan oui awɔ n b'a fɛ k'o faranfasiya di yɔrɔ min filɛ ye nin ye gouvernement de ye nin jɔ wari mun donna la a jɔra budget national de y'a jɔ en 2018 an ye wari mun don a cayara kojugu parce que a bɛ miliyari 1 ɲɔgɔn bɔ a inauguré la juillet 2018 n'i y'a jateminɛ depuis a inauguré la fo ka na se bi ma mɔgɔ mun donna a kɔnɔ an ye mɔgɔ minnu assisté k'u lana k'u la oje a ka ca ni mɔgɔ 50 ye a ka ca ni mɔgɔ 50 o de y'a to n y'a f'i ɲɛna k'a daminɛ ɲinan janvier la ka se avril la mɔgɔ 2,507 o de nana olu de logera yen gouvernement ou en charge au conseil des Maliens lecteurs kɔnɔna la awɔ cité d'accueil des Maliens lecteurs et maintenant ka daminɛ juin kalo tile 7 ka taa se fɔli juillet ma mɔgɔ minnu kan ka na o fana dadɔnnen don o ye 2,175 d'accord donc o ye k'a fɔ ni u nana gouvernement bɛ dɛmɛba de k'u ye gouvernement b'u lana fɔlɔ walasa ko k'u sɔrɔ parce que o y'an ka politique nationale axe fɔlɔ ye ok yala minnu bɛ nana gouvernement de bɛ a nafolo kasabi b'a yɛrɛ kun ka avion na wuli ka t'u ta wa walima u yɛrɛ de b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka avion dɔ affrété ka na n'u ye wa ayi u yɛrɛ t'u bolo fara ɲɔgɔn kan n'u taara n'u dalajɛla gouvernement ka mɔgɔw de bɛ t'u lajɛ ani OIM k'u dalajɛ ɲɔgɔn kan maintenant OIM b'anw dɛmɛ ka avion affrété ka na n'u ye n'u nana an ka ministère so tile saba an bɛ aéroport la an bɛ t'u kunbɛn ani OIM mɔgɔw an b'u ta car la ka na n'u ye cité d'accueil la n'u nana u tɔgɔ bɛ sɛbɛn u bɛ visiter ka lajɛ ni bana t'u la ka u ladon o senfɛ u bɛ tile 3 kɛ yen u bɛ balo n'o de banna OIM b'u dɛmɛ ka segin ka t'u ka so. Très bien. ɲininkali min bɛ yen nɔ ni u nana o tile 3 kɔnɔna na o balo minnu bɛ d'u ma a foyi tɛ b'u yɛrɛ kun. A foyi tɛ b'u yɛrɛ kun gouvernement de jɔlen bɛ n'o ye. ayiwa ni o tile 3 banna o ni aw b'u labila yala aw b'u tigilamɔgɔw ni labila walima dɛmɛ jumɛn bɛ d'u ma. N'o tile 3 banna anw bɛ ɲininkali kɛ gouvernement bɛ ɲininkali kɛ OIM bɛ ɲininkali kɛ parce que gouvernement de y'a daminɛ fɔlɔ ka migrant k'u ladon ka baara minnu bɛ baara kɛ n'a bɛ fɔ ma projet ka minnu bɛ baara misɛnninw kɛ ka projet d'u ma depuis que gɛlɛyaba in daminɛna 2015 budget spécial d'investissement na an bɛ wari sɔrɔ o la mun b'an dɛmɛ ka baara d'u ma an b'u dala u jateminɛ minnu bɛ se baara la ka baara d'u ma bon OIM fɛnɛ b'an dɛmɛ o la sisan an ye dɛmɛbaga kura de sɔrɔ n'o ye UNESCO ye n'o fɛnɛ ko k'an ka lajɛ jama la comme phase pilote do ni o cɛ ja bɔra sisan UNESCO représentant de ja bɔra sisan phase pilote ni fɛn y'an dɛmɛ UNESCO ka représentant n'o ye Edmond Mukala ye Edmond Mukala de y'an dɛmɛ walasa an ka se ka mɔgɔ 12 ɲɔgɔn sugandi walasa an k'olu dɛmɛ Sanogo b'o mɔgɔ minnu taara ale b'olu de fɛ. D'accord yala nafolo kasabi de bɛ d'u ma walima minɛn de bɛ taa ka d'u ma. N'i ye projet jateminɛ projet ye k'a fɔ ka ladili kɛ walasa ka sira jugu bila n'o bɔra yen ka baara kalan o kun parce que u ye formation dɔw kɛ ka ban u bɛna baara min kɛ u bɛ se k'u ka jatew kɛ cogo min o ni fɛnw donc formation b'a la ou bien n'i bɛna baara min kɛ n'i t'o baara yɛrɛ dɔn i bɛ kalan o la. D'accord donc n'o kɛra an bɛ kiti de d'i ma wari tɛ ta ka di OIM de an bɛ kiti de ta ka di ma par exemple Sanogo ka k'a la ale ye tailleur ye machine 3 de dira ma broderie kɛlan b'a la kalalikɛlan b'a la a n'a tableau ni a fɛn misɛnninw bɛɛ walasa a ka taa ɲɔgɔnlɔn bɛɛ a bɛɛ walasa a ka taa dɔrɔn ka baara daminɛ a yɛrɛ tun président don an k'a d'a ma ko barisa seli commandes b'a di. Ok très bien yan'an ka segin ka kuma d'i ma ayiwa an bɛna ɲɛsin Sanogo ma n b'a dɔn k'a fɔ
ayiwa dɛmɛ jari ye kosɛbɛ ayiwa dɛmɛ kabini a jiri ma bi ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la bon dɛmɛ nafa ka bon puisque déjà métier donné nous avant nka san hakɛ min kɛ Algérie i ka baara ɲama bɔ i kɔnɔ dɔɔni sabula i kun y'a turu kɛ baara wɛrɛ la non parce que ne ye mun kɛ couture la ça fait plus de 12 ans depuis mes 12 ans bɔ couture la ma ɲina foyi kɔ e tɛ cɛfini walima muso bon les deux fila bɛɛ cɛfini muso fini d'accord ayiwa i bɛ mun de fɔ i sifiɲɔgɔn ye bi k'a fɔ ko ayiwa hali n'a sɔrɔ n'i b'a fɛ k'a sigi minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ wari ɲiniyɔrɔ la jamana kɔ kan ko u bɛ se ka segin ka na n'a y'a sɔrɔ métier b'u la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma u dɛmɛ bɛ se ka k'u ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ u ye k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen a ye na aw fa jamana kan walima ni aw yɛrɛ ye dɔɔnin sɔrɔ a ye na ni o dɔɔnin ye aw ka baara kɛ n'o ye ani aw sifiɲɔgɔn min bɛ to ka dɔ bɔ Mali sifinnakaw fana ka baara na ni o fana kɛra dɔ bɛ bɔ maa minnu fana bɛ taa duguma sira la sira kolon kan ka taa wari ɲini bon kuma in caman faamuyalen don mais adamaden filɛ nin ni mun ye adamaden hakili ta i bɛ baara kɛ n'o de bɛɛ n'a ka tiɲɛ de don sinon an bɛ nin fɔ ɲɔgɔn ye chantier kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la foro kɔnɔ ye bɛɛ a bɛ kuma fɔ ɲɔgɔn ye faso de bɛ laban quoi adamaden i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ ɲɛ mais hakili de bɛ mɔgɔw sɛgɛn ni yenfɛ yɔrɔ tɛ n tɛ ɲɛ quoi sinon an bɛ mun kɛ yen n'an y'o kɛ yan an bɛ ɲɛ quoi siga t'a la parce que rigueur ni courage min an b'a ta yen ka baara kɛ ponctualité minnu bɛ yen n'an y'o ponctualité n'o rigueur n'o courage ta yan sûrement on va avancer an bɛ taa ɲɛfɛ quoi très bien an b'a jira k'a fɔ aw minnu bɛ k'an filɛ ka daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan jɛmukan ye aw bɛɛ de ta ye an ye yɛlɛma kuraw don jɛmukan in kɔnɔna na ni aw minnu b'a fɛ ka an n'a sɔrɔ fo aw sigiyɔrɔ la Mali dɔrɔn tɛ dɛ sifinnakaw bɛ jamana o jamana kan parce que a bɛ se ka kɛ ni aw minnu bɛ k'an filɛ France walima Congo walima Burkina ni aw mako banna k'a fɔ ko émission ka se ka taa délocaliser aw fɛ yen nɔ aw bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la ni o ye 63 00 12 95 63 00 12 95 n'o kɛra ni Ala sɔnna ma an ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ wuli ka se aw ma fo aw ka cakɛdaw la walima n'a ka d'aw ye n'aw bɛ togodaw de fana Mali jamana kɔnɔ ayiwa jamukanw ye aw de ta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye sifinnaka ye sabula an b'a fɛ ka sifinnakaw k'u yiriwa k'u sankɔrɔta diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa docteur n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baarayɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn fana bɛ k'a fɔ tungalataga baara kama ni o ye au conseil des Maliens l'extérieur ye yala olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye en matériel logistique ou bien appui ni fɛn ninnu na u jɔyɔrɔba b'a la barisa olu fana y'an ka partenaire dɔ ye an b'o parce que n'i ye au conseil lajɛ au conseil olu bɛ yɔrɔ mun na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya bɛ kɛ taamadenw kan k'a sɔrɔ ambassade tɛ consulat tɛ yen donc ni gɛlɛya kɛra toujours ani au conseil bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa olu yɛrɛ tuma dɔw olu yɛrɛ bɛ kunnafoniya tellement di ministère ma ministère fana bɛ a lajɛ k'o gɛlɛya k'o kunbɛn cogo min donc u jɔyɔrɔba b'a la hali sisan an bɛ ka yala commune kɔnɔ ka sensibilisation ni fɛnw kɛ ani au conseil bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani CSDM bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc tungarakɛnw ka association ninnu bɛɛ jɔyɔrɔba b'a kɛlɛ la donc au conseil des Maliens de l'extérieur ministère CSDM olu bɛ jɔyɔrɔ ka bon u jɔyɔrɔ ka bon aw ka baara in na kosɛbɛ u bɛ maa minnu taara wari ɲini kɛ nafolo kan u b'u dɛmɛ hali minnu fana seginna ka nafolo hali ni gɛlɛya b'u la olu bɛ dɔw dɛmɛ ka sɔrɔ gouvernement yɛrɛ t'a kalama donc parce que comme a y'a fɔ cogo min an ka jamana ye jamana ye an tin bɛ ɲɔgɔn na d'accord c'est vrai mais au conseil des Maliens de l'extérieur ani CSDM sabula u bɛɛ ka est-ce que u bɛɛ ka caw ye kelen wa u ka objectif ye jumɛn ye sabula maaw tɛ k'a faamu kosɛbɛ bon n'i ko e b'a ta o ma a bɛ association de ye association minnu bɛ tungarakɛw dɛmɛ u ka baara la donc i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la u fila bɛɛ bɛ yen yɔrɔ dɔw la u fila bɛɛ tɛ a bɛ comme n'i y'a jateminɛ syndicats b'an fɛ yan cogo min